C'est music. Jiete soe, bekatane noe, kanuke wasokoe, kaburu de yalae. Ay, ningon tindene ka tindene. Ipine ka tindene. Bébé. Di kasira. Bébé. Alajo. Mama wa. Nimbe mama le noy. Meni mama se mama. Mama le ne bugambi. Kane ga fini bela jigi juru la ga bebla duguma kane bla biyer kona kane goroni irini ne konne galaga de kane dimi. Isa mama. Mama fla de du ngona. Mama kane ga do boso ngona. Ay mama. Ne fera ni mama kelentere. Chokora min se ngona. Baba. Chokora nya da so ko be fone makole to fran na ano. Ne ma so ngajabi doni. Bébé, Allah massa. Bébé, la messa est là. Écoute-moi, bébé. Maman taille. Wallahi, maman toni ma est capable. Maman toni ma. Maman te musura bo min do singona. Adame kaite. O chebena. Abeden ni maman chele no chele. Bébé, Allah massa bébé. Kana kashisa. Kana kashiyam. Baro kadme ko ça bébé. Depuis le premier jour, il est donné na bébé. Gerane. Est-ce qu'il y a famille? Sur nous que ça. Sur ça. Donc Gera, une petite tonale. Ça c'est méga bébé. Moi te yame, moi te yame. Nga boliba. Torobain. Ukadu. Wallahi be duy marande. Afoni da fini. Mais kana nyina mama ta ko de. Bébé mama. Mama tuni masa. Tuni ma to fon bisu e body. O to e ban. Ne bo nyana bo. Ya fam. Duy mikite. Duy mande e ya. Kadinya ke? Oh, il est dit, madame. Deux forme de bébé là, bébé. Il tournerait, il est est-ce qu'il y a pas kana jora me bébé anga do seconde amina barato ga fa barato mate te no le kotala il y a pas de moment pour ça c'est des gars bien vrai que t'as investi dedans, ça vaut pas le coup de nous insulter. Le loyer ne fait pas de nous ton esclave. Tout le monde. Est-ce Okmo furitala bia. Oh, le me kui. Tout le monde. Ça fait nekra fini du gros. Tiens, ça fait vite mener là. Et mané. Ane buluba dogara sagui amni bela dugu jabari ne gutabi beti ka cilani ndara magola ke ndara na cilla doro debe kuma jibe e bide ne bena ne beta e bena ne ta aro ngali ai ukote ko ni muso tanwa nyana ka banko ni ai kati bu yabli debi ne funne wole domi ke tanwa nyana akale na fo kuma ida musoro de silai kuna e funne mana bu yabli ango betul nga dumuni ta dia okmana ni gese lebna kana baloya de boje de de ne ma da asida kan ku mo be se ki defa mu jira na ka fani bi jida de ma fo ki be muso re fluwa ama bo de dawa muso re fru fere mo mi ngono se ka dumuni ro fere soro ni gese ne ya fere se ko fere ka do
Eteo. Fune mi I dom so na de go bunya ta dai koro. Debi no dai koro domi nenni malafia. So ngona. Aka no ali ndi pani furi funga. Teza ani ndege mine nyina kwa. Mi musu ya bena. Ande tunga to sini maraji bike dron ka afi. Ngan tase flawurdi ngoke semenenti ba so ni musu mana. Anga shi ga ko to la. Sigi ga gele fara go juguma. Ah, bonsoir Koro. Tout va bien? Oui. Au travail, ça va? Oui, ça va. Ah, alhamdoulilah. Ça va. En fait, Koro. Oui. Pardon, la quête. Là, il y a un mot qui là. Kadia. Bon, alhamdoulilah, Madouia. En fait, Koro. Anga madame et maman. Et ni nana sur le coup, maman ni Geneva. Pour cela, non, madame. Après ça, maman est il a dit Geneva. Parce que Geneva nana, son agmera nega finu, tu vois. Donc elle nega finu ko, avec finu d'âge du là. Tu vois, du de cousson. Maman il dit Geneva ma. Faut parce que au finu d'âge du yoromina, ko mangu dai. Ka Geneva c'est ko bugo. Ko poko o biaka e mina ko mina ko mais ko mais ne ko maman to ni Geneva yo. Ni Geneva minge. Na manya. Pourquoi comment abana mais est-ce que maman quand Geneva bonjour là mais nana Geneva faut une marque mangai comme tu es un grand frère je te respecte beaucoup mon dit nana manya bien no confort tu vois D'abord ene weleni la ikro no gon ba don prene mama don mo mi mama te pa kanima kanibu ko ikro awo et puis ero bini wele ga joni kuma sugula e mo mo mi furu foi wuruma bota kula mabo e so ga joma chugodi ka fogo ene bramsoi ni tene bramsoi ni tisa ga ne bramsoi ko o yera kuma ganya non et puis kana to ga ne wele ni kuma nyugona na kwa akro tu es mon grand frère maman jambe muso ya e muso tere muso ya mama yambe msoi o chai mais alisini ni nana ni borreli nyogona were na empula ke mama na mama ba gosi mo fiena kana to na Koro ni rek magane ya ika muso bina nga dini bugo meno kuma slame ya finyene en tant que un grand frère ne ma ko gra ima ko che mais bini to ko e muso mama ti soni ma abeta atunata abwata mais eto ne dedu ne mi mama toyi koni e nana abenyana bo donc e fa nana nanga to bela mente kuma fe ne be mi no koro ni yi mi ne koro ma finyene yero taiti la nse ni yen krota ha akanta mais grand frère ministre eto ne
ngafeta batra mo wo yo wanso ne be ki ka to la dita wabo La Fatuma. Bon. Ni ye su kɛ tile kɔnɔ i na tile kɛ su ye dɛrɛ o diyagoya de ye i sago k'a da i kulo kan bi tɛmɛnen kɔfɛ i bɛ so sara i ye kuma mɛn. ne tɛ so sara. Depuis kuma jumɛn o kuma ye da. n bɛ min f'i ye le premier n'a tɛmɛn'i kan k'i to yan i bɛ bɔ. Bolba. I ye kuma mɛn. Ni le de tɛmɛna i kan kɛ n kan kɛ ni bɛ n kɛ buru kɔnɔ n kɛ buru kɔnɔ sa i yɛrɛ ka so funteni min kana mɔgɔ faga mɔgɔ tɛ da o fana na ka lafiya tuguni n'i bɛ min kɛ o kɛ an tɔɔrɔ la. I bɛ so sara de parce que e ye min kɛ hali ka maa jɔ ka marifa tigɛ a la a ka fisa i k'a k'a la i bɛ so sara walima i bɛ bɔ i ye kuma mɛn a ye. O dimiya de t'i la o b'i faga Bolba hali sini ne ka mɔgɔw bɛ ɲa wa i se ka ne labɔ. Wa ne bɛ min f'i ɲɛna kɛ i bɛ bɔ de koyi. Par sabula ke e yɛrɛ ye ɲɛ la a bɛ min da ne kan a bɛ ka min da ne boliba kan bi ni ye a bɛ komi fo ka tafuwa de minɛ k'a bila n sɔn na i bɛ bɔ i ye ɲɛna bi ka n tɔɔrɔ de ne bɛ ko kɛ ne b'o kɛ ne bɔ su in minɛ wa n bɛ 2000 fara i ka so sara kan n'i t'a fara kan n'i tɛ se n'i ka minɛnw bila da la n bɛ maa wɛrɛ don yen nɔ la k'e yɛrɛ de ye ɲɛ la c'est à dire que n'i y'a ye ɲɛ yɛrɛ la bi bi in na a bɛ komi n'a fɔ i ye bo de tobi k'a sigi kɔrɔ i bɛ bɔ. Sigi ma se ɲɔgɔn la nɔgɔ ma. DC Music. Jiete soy, bekatani noe, kanuke wasokoe, kaburu de yalalae. Luanse.